kan ansi ni wagati na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan denmisɛn fara mɔgɔkɔrɔba kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin ye aw ka micro trottoir kɛnɛ sigilen bi an bɛna question simple dɔrɔn de poser mɔgɔw kunna an bɛ n'u ɲininka fɛn min ka d'u ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan aw ka ne si tan. Mais chérie ka ko kɛ wala an ko kɛ toro aw bɛ se k'aw tɔgɔ n'aw jamu fɔ. ne tɔgɔ Adamu Tarawele. ne tɔgɔ Fatumata Kulibali. Faamuyali sɔrɔ olu la mais chérie question bɛ ne bolo question simple dɔ de don donc ne tun bɛ fɛ k'aw ɲininka fɛn min ka di aw ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan. ne kɔni fɛn min ka di ne ye ne ni n copain ka to ka sortie kɛ ka taa photo ta la an ka taa restaurant na o dɔrɔn de ka di ne ye. Donc bien et tout ma chérie. Bon, j'aime mes études, quand on sortir avec des copines, genre, et quand on est couple, en plus, être en couple avec quelqu'un de bien, on peut cadiner. Adao bien. Ouais, Dan. Ok, merci. Bye bye. Ma chérie, ça va? Oui, ça va. Et avec comme anniversaire de vie, joyeux anniversaire. Merci. Amna une question posée, une question simple ndoronu. Nip me fait qu'il film kadi e ka teme film beka. Bon, film kadi ka teme film beka, autre grande chose quand on va boire, ka du coup visiter nature avec tes amis, anga kulenge do ke ko le kadi ani dora e boîte nuna ani e restaurant nuna ka dumuni nun ke ka snap dumanu ke tout quoi, le kadi. Le kadi a. Et voilà, donc viens. OK, merci. De rien. Ça va. Il veut se que tu jam fo. Ne to wa Tarawele. Familial sorolo la machine nim na question simple ndron ne poser kuna. Ne me fait que nga fem kadi e ka te me fem beka. Ne gon me musola siri me boîte taka kadne ne te ka mogo soro ga sorti nunge. Donc ne fana na ntirum so bla photo ta la no ka to photo ta. Me boîte le taka kadi e. Kon kani. Ka ta restaurant una. Ka photo de manuta. O kon kani me mo te mulo ka ta de. Non, t'inquiète ça, il be mogo so. Nala so. OK, merci. Kambe. Ma chérie, ça va? Ça va. Essaye de tourner jam fo en flel ke boy. Fatumata Fofana. Fatumata Fofana. Amène la question posée, une question simple ndoronu. Kodi stresser l'intérêt. Ah, njati galonure. Kana jati ke ça au calme trop bien. Amène on bolo. Nep na question posée kuna. Nep me fait gagner na film kadi e ka te me fin beka. Femme kadi ben. Ben le kadi. OK, merci. Ma chérie, ça va? Ça va. Yoko kain. Doni. Il se yi yere fam fel ke boy. Ne to Mimi Jire. Mimi Jire. Amina nyingalim kila nyingalim simple no trop. Nip me fait gagner na fin jumeni kadi e ka te me fin beka. Femme kadi ne ka te me fin beka o ye kalaingwa. Parce que bibi na nga kalongo blala kofe coronavirus na nage wa. Ima fami kalani beni kadi ne jamana yin kono. Oni nga demsani munu be yala la polon la comme na fo gerebudo. No sera kolu fara nyonga kolu mine kolu matarafa kolu boanga sira badaya fana wa. Parce que demsani ne kera zui. Ima fami ni no koni kandine. Fen flana mnyera kadine ne ga plaisir dumuni ni. Ya fami dumuni won kadine de. Dumuni fargolo be na to gam na kon kadine te. OK, merci. Ma chérie, ça va? Oui, ça va, coquin. Doni, il se qui tourne jam fam fel ke boy. Ne t'aurais go job kajatu. Ne golde intex souple. Familial sorola. Ma chérie, ne pna nyingal simple ndoroni kila. Ne me fait nyingal film kadi e ka te me jam fam beka. Film kadi ne ka te me jam fam beka. Oui, dumuni ani santé. Ani ka to sorti nu ga droit bana. Donc, OK, merci. Ne balma ken yanko. Na antene ba. Il se qui yere fam fel ke boy don. Ne to Kulibali Abubakar. Familial sorola. E ne balma ken ne me fait nyingal simple ndoroni kila. O jumai.
ne tun bɛ fɛ k'i ɲininka fɛn ka di e ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kan. ne ba i bɔra sanga belebeleba dɔ de fɔ sisan. Dumuni dɔrɔn de ka di ne ye. Walayi dumuni dɔrɔn kɛrɛnkɛrɛnma sɔ. Ne ye sɔ kanuko ye. Walayi ne kɔni ne bamanan tagalan kɔnɔ ye sɔ de dun ka fa dɔrɔn. Mais u b'a fɔ ko bamanan tagalan to ye dɛ. O dɔw ta ne kɔni ta sɔ tulu ma ka buruka la. Ani mayonnaise kala bɛ ne bɔ tulu ka kɛ dɔrɔn ka fa. Walayi. Merci. Ok, bonne journée à vous. Ne balimakɛ i ni ɲankuma. Alhamdulillah. I bɛ se k'i yɛrɛ fan filɛlikɛ bɔgɔ ye dɔɔni. Bon ne tɔgɔ ye Bukadari Sunkuru. Ne bɛ bɔ Mopti mara la. Faamuyali sɔrɔla o la. N balimakɛ ne tun bɛna ɲininkali simple dɔrɔn de kɛ e la. Ne tun bɛna ɲininka fɛn min ka di e ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan. Bon fɛn min ka di ne ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan, ne mo ça c'est d'aimer soi-même k'i yɛrɛ bakun fɛ. O de ka di ne ye ka tɛmɛ diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan. I ka segin a kan. K'i yɛrɛ bakun fɛ. Bakun fɛ. K'i yɛrɛ bakun i yɛrɛ. Ka k'i yɛrɛ fɛ. O de ka di ne ye ka tɛmɛ diɲɛ fɛn. O dɔrɔn. Filanan t'a la. Ok, merci. Ok, merci bien. Ayiwa an balima cɛ n'a muso aw yɛrɛ b'o la ka maliyɛnw ka kuma lamɛn fɛn minnu ka d'u ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan. Halisa an bɛ continuer an ka recherche fɛ. An b'a fɔ k'aw sɔgɔlen to MaliKunafoni TV la. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.